Oui, allô? Alassane, est-ce que tu as là? Voilà, il va faut Omar Nyanakaga et Nen Moulme Sample là. Aïe, nous ne connaissons pas le dans la Sample là. Voilà. Quand on a dit Chama sur ma war dire. Parce que petit ni flâner, avec moi ben a vu Karsao and Diandra avec Nen Beta Kadouma, la Galatoru. Ok, d'accord. Problème faut être là. N'y a pas de son ça. Alors, il y a glissé tout dem sanina. On a tamo ko fa ontiene. Aya. Kamera là. Ah. Ouais. Batos. Kan na vida. Ba, ja era fama re. Anda era clef. Kon ba siti la. Ba siti na. Alhamdulillah. Madou. Ma travail. Ma voyage là. Aya. Ala segina ni. Amina. Ba. Ni ko na era mo ko wilo. Ni dogon. Ni mo ko wilo la. Akadi ko. Bashite. Aya. Sheji ta na. Nam. Bashite. La kana ke bashi. Ko idogon ni. Idogon jugu ere. Ni mo ni dogon ya ko ragen sia jugu ba. Akan apa. Ko sabe. Ni ko ni ne be ka feno jate ni dugono. Ni mane jare. Oye mu koy. Iga muso filana koy. Ne bala. Ikilin dora ne bikilin na kuina. Ni ku ya dalima. Iku meti ko rago ko ni kuina. Basta buga dawo ane balma moyi. Kuma dono wafo. Kon balma mo jira ko kula. Ko ala bi barga dula. No eche. Akadine igo ti ko ko. Wafo. Ko balma mso do te bi abada. No eche. Nigo do wi en koina. Ni dogon. Igo kuma dengelin te mu ne toro. Nga. Yin blamir dina. Kadaka. Depuis ne bangina fuka se bima. Ngo shite. Mu de la gani. Aglima kuma no kona fanya na follow. Wa ina fura emi ne dogon fitini. E ya kila kana la sigan kuma no fanya na. E kon mara be mo mi di jan. O kama ndi selu no kuma. Nga. Ni ga kuma me. Mina akili jabo. Yana. Ngwa. Tene ma bi gajilare. Dogon kana jore ma fuyi deke. Ma fuyi dingili ne kano mite mai. Yame. Kani kungolo shofe ni konuna. Ngora nemna se anyi. Ne dogon kele. Ikuni si zanga pede mimi. Atonga pasa. Ijo tanto. Nkoro ire blogela. Sente fuyi ni adogela ere. Ibe taxi tanna. Mugul, ça va? Oui, ça va. Tant mémé. Quand faut-il? Quoi? Ouais, quoi ça? Agra fomare. Effectivement, grand frère. Bachite won. Bachouiti. Ma. Ba. Nego iterga ga musoko dune. Jora. Awo. Mugu munebe edun tiga kuma. Grand frère de. Jora ga ko fashi anegitene la. Wale date na do jora ga jenatika ko foshi de la. Togo di tanto. O mala iterga ta. Chelo wete jaro. La tiriala abuga mun kana teka bemu. Do ne fara décider kan dabo ga jenatika ko bela. Sani alaga ni jole ma ko ne ga tana alega woro. O kuma awti du gono wa. Nemsi ga tana alega woro ka awti wa. Non, vraiment manogon. Je ne ga ko régler no ga ambere da walba. Sabula te so nga mo wa kuma la ne kwa. Ni mo gon tiya iri la ga fuka kelemsi ga ko be nyana bo. Awoti la mo ko twino. Chera ne date jora ga ko foshi la bi. Abun kadine abo abole no muso bi nyofe. Anga ga ko sega sega folo nga laye. Sino na lo ta no tla ga ta ga kundone du gona ndu ama ga to ko disano. Ah? Ibaro ne. Ni junior yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn faamu tile filɛ nin na
donc a bɛ ka ko min ta kun ɲɛsin ne ma a tɛ bɛn ma quoi donc k'a fɔ n ka sen don junior ka ko la a nege tɛ n'a yɛrɛ de quoi. Daga wuli. A kɛra fama yɛrɛ. Walayi. Basi t'i la. Basi fosi tɛ n na. Kɛra fama kɔni ye o i ye n bila o. Walayi n m'i bila sa. Ne ko daga wuli ne b'a la daga tɛ kɛrɛfɛ yan kɔngɔ bɛ ne la. Ne tɛ gala koyi. Jɔn de b'a la? Dagabanaden de bɛ gala. Ne n t'a bila o. Sinon barisa. Walayi kan fosi tɛ n na. E ɲɛnafin dɔw kun bɛ ne la. Ne bɛ ka perese ka segin ne. Walayi ne yɛrɛ tun n'a fɔ n ko kuma na e tɛ fɛ ka segin ne. A bɛ kɛ cogo di? Ni mɔgɔ taara burusi kɔnɔna in na yen nɔ i bɛ t'i mamuso fɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ n'i ko i bɛ na u tɛ sɔn i ka na. A ma nɔgɔn. Sinon barisa. Walayi an bɛ yan nɔ. I bɛ yan? Awɔ. N bɛ n ka dumuni kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ i kɔni b'an ka du kɔnɔna la a tɛ yɛlɛma yɛrɛ a b'a cogo la don o don. Walayi i b'a dɔn ha ne yɛrɛ ye kuma dɔ kolonkolonkan mɛn daga wuli. E sɔnna nin ka kɛ? Ko junior ye woro bɔ muso wɛrɛ nɔfɛ. Ne bɛ o de f'i ɲɛna junior ka muso ko in a tɛna ɲɛnabɔ. A bɛ fɛrɛ k'a furu k'a dan kɛnɛmana in de la a tɛna ɲɛnabɔ yan o. Daga wuli e sigilen bɛ k'a tɛna ɲɛnabɔ bi m'an bila nin kuma in na k'a tɛna ɲɛnabɔ fɛn min banna ka ban a tɔ tora dɔrɔn ka furu dɔgɔda de sinon a bɛɛ kɛra ka ban koyi. Grand frère i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ junior ka ko finma a n'a jɛma n da t'a la tiɲɛ don an teri ye nka teriya mana ja cogo cogo a nana balima sɔrɔ yen dɛ. Tiɲɛ don même ne ni Musa yɛrɛ kun an ta t'a ka ko foyi la nka n'a ye junior to tantɔ a bɛ taa yɛrɛ kun dɔ fɛn na a man kan tɛ ka don yɔrɔ min na a ka di ne an ka fara kan an ka solution ɲini sinon nin tɛ ko ye o e ka sabali k'i tigɛ da i dusu kan an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na. Grand frère i b'a dɔn ne yɛrɛ tun tɛ fɛ ka n sen don a ko la quoi mais i bɛ ka kuma in fɔ cogoya min na tiɲɛ yɛrɛ la n'an bɛɛ y'an sigi k'a lajɛ tan k'a fɔ an da t'a la n'a ko tiɲɛna a bɛ segin ka na anw yɛrɛ de ma nka i ka kuma mɛn e kama n bɛ n sen don a la n'o tɛ n kun dimina de fo k'a dama tɛmɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Ne ko misiw yɛrɛ ka ko bɛ cogo di du kɔnɔ. Dɔgɔ an ka misiw ka ko tɛ yen fɔlɔ an bɛ min na tantɔ an k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ sinon ni junior ye n ta ka na don du kɔnɔ ni mɔgɔ tɛ nin jogo dɔn n'o fana taara kɛ misiw jogo ɲɔgɔn ye o tɛ du cilen. O gɛlɛyara. An bɛ nin min na an ka ɲɛnabɔ fɔlɔ an ka misiw ta to yen nɔ fɔlɔ. Nka mɔgɔ si tɛ ka mago miiri a yɛrɛ kan a miira mun na o mɔgɔ tɛ k'o ka ko ɲɛɲini k'o dɔn. Waati dɔ la kɔrɔ Musa ko k'a bɛna ɲɛɲini nka n t'a dɔn n'ale sera k'a ɲɛɲini tugun quoi. Awɔ cɛnin tulo jalen don kosɛbɛ o de kama ne tun bɛ fɛ an ka nin ko bɛɛ to yen an ka denni yɛrɛ ɲɛɲini k'a ye mɔgɔ qualité min don fɔlɔ quoi n'a y'a sɔrɔ n'a bɔlen don du la daminɛ kɔnɔ sabula mɔgɔ tɛ muso ta ka cɛya kama ten tɔ n'i nana k'a ta ten tɔ cɛya la a bɛ tila ka baarada kɛ a ka du kɔnɔ i ma sigi ni min ye quoi. Grand frère o ye tiɲɛ dɛ. O de kama ne bɛ fɛ ka sabali i ka s'i dusu la i komi e terikɛ don a bɛ e ka kuma mɛn fɛnɛ. I ka kuma faamu grand frère. A bɛ ka bɔ mun nɔfɛ siɲɛ dɔ la o bɔra yan bon n bɛna lajɛ k'a ka ko tacogo lajɛ quoi. A nana gɛrɛ n'a nɔ. U sera ne yɛrɛ ma nka komi ne kun dusu bɔlen don n da t'a ka ko la nka sisan n yɛrɛ bɛna occuper a la n bɛna wuli ka n jɔ k'a ɲini k'a dɔn o yɛrɛ ye mɔgɔ sugu min ye quoi. O diya n ye kosɛbɛ. A fana b'aw se kɛ quoi. Inshallah. Voilà. Ala ka ɲa ka d'an ma. Ok. O de kun don quoi. N bɛ siran ɲini. T'as pas de souci grand frère. Awɔ. Ok. Merci. Awa. Halisa o tɛna ɲɛnabɔ o ɲɛnabɔla ka ban o. Kana na jɔrɔ o ko la koyi a bɛ ɲɛnabɔ k'u to kɛnɛma mais a kɔni tɛna furu ka don yan ni jɔn ye layidu mun talen ye n'a m'o layidu timɛ walayi muso filanan a tɛ don yan. Ne yɛrɛ bɛ ka kuma n'o yɔrɔ de ye layidu fɛn o fɛn n'a y'a ta i furu wagati a ma se k'a bɛɛ bɔ a sira fɛ e b'i sigi k'a lajɛ o bɛna muso wɛrɛ furu ka na fara e kan ka n'i sigilen bolo b'i da kɔrɔ. N'a tɛna don sa o tuma e tɛ ne dɔn e kan ka se ka ne dɔn ne a tɛna don walayi bila ne muso in dontɔla yan fo ne su. Ne yɛrɛ kɔni dabali bɛɛ banna ne ye n sigi surɔ k'a miiri i b'a dɔn ko nin da ne ma se ka sunɔgɔ wa. I da k'i ka sunɔgɔ kɛ k'i lafiya muso in tɛna don yan ne bɛ ka min labɛn jɔri kama ni jɔri b'a dɔn walayi bila ala t'a da don muso ko kuma la kuma to ko ka taa kana sɔn i kana sɔn diɲɛ kɔnɔ ni muso ko in ka ɲɛnabɔ sinon nin bɛ k'an bɛɛ de ka ɲɛkumu kɛ yan. E k'i kɛ pewu kana jɔrɔ o la yɛrɛ. E tila geren e donna kuma jumɛn ko ka filanan fara e kan.
muso kana muso furu kana faranga ka kila kan dɔgɔya tuguni n yɛrɛ bonyalen tɛ don kɔnɔ ka kɔrɔ yɛrɛ muso filanan kana faranga n tɔ ka dɔgɔya ka taa fɛ o tɛna kɛ sa wala o tɛna kɛ ne kɔni b'a dɔn n'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan nin kana fara i kan e de tɛ ala ɲagama ye i bɛ taa kɔsɔ ka taa ne ka taa ne tɛ taa dɛ a kana kɛ dɔrɔn ne tɛ taa diɲɛ kɔnɔ ni genre kɔni bɛ fɛ k'a muso ye so in kɔnɔ yan a ka taa ka taa ne ka appartement ko ɲɛnabɔ ne ka yɛlɛma ye o de ka fisa ma mais ka muso furu ne n'o muso fila du in kɔnɔ yan nɔ bila du in de ci Ara ne kontanin ba de don wallahi a bɛ n'a fɔ ne donna vie kura la min ni n ka vie kɔrɔw tun tɛ kelen awɔ yanni ne k'e furu kanu min tɛ e ni ne cɛ wa tɔnɔ Sidiki de kɛra sababu ye fɛnɛ i ne ye ɲɔgɔn dɔn nka ne bɛ fɛ k'e ɲininka kuma dɔ la n'a tɛ k'i ma baasi ye ka ne ɲininka wa tɔnɔ awɔ oye yanni ne k'e furu est-ce que n cɛ delila ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na i tɔnɔ fɛnɛ mun kuma na sugu ye bi i fɛnɛ sa kana dimi sa keleya de don sa ne bɛ kolonkɛ de fɛ ne ni cɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa cɛ yɛrɛ kun b'a ne wele ne kun tɛ tan d'i ma yɛrɛ jan ko k'a fɔ k'i ni ne filɛ ɲɔgɔn fɛ yen nɔ Ara sɛbɛ la tiɲɛ fɔ dɔɔnin sa mali bɛ nkalon tigɛ yan mɔgɔ t'a dɔn dɛ sɛbɛ n tɛ ka nkalon tigɛ ok i ka kuma nin diyara n ye kojugu i b'a dɔn ne yɛrɛ de nin kɛra e fɛ kojugu et puis ne jarabilila k'a dama tɛmɛ kojugu ah bon ne bɛ fɛ i ka to ten tɔ i kana changer i ka nin ɲɛ ta mɔgɔ fɛ foyi foyi n y'a mɛn problème foyi t'a la wala n'i ko fɛn o fɛn ne b'o kɛ et puis n'i mago bɛ fɛn min na kana malo dɛ i furucɛ de don ne kan k'i ka besoin kɛ o diyagoya de awɔ n y'a mɛn me minina he kana kala bila to lenare e tere na kundo ya ti na kundo ne fo ne ni te na kundo ba fiye sisa jor odungo e ne farala munka e ma fuko ne ga ta ko ne ga appel kono jaja itara woro bom so were de no fe jori for la re jori jamana de donc fi be ne kuma kan soso ne kuma mi fie adona ya bora ya yoro tesa e ga ni ko fam ben ni ne tare ni ngawuri flo ni ne ta kuma ba ke ala ntiga se do la flo ni ne ta kuma be ga ke sada ga se ni madu ne ma ko mi jonya je ne tigera de la région sabalsa kanna ni prepare ni kuma ni mo do mo ko club na dunna ko be fe mo wa tene la junior e ma fuko pere ni ni ya comme pingi jale min kana na ngapi bon kana na no dabla mai junior ni sayati ma ne to ntori do e ma fuko pere ni ni ya nkono be do ko du ngono sisa kano ke de junior e nye bene le tene doni o do ma finyena comme etame ma yirila ne musumi la sa ay bon sa urubeta wallahi urubeta o tore pata kelen beto dia wallahi bila urubeta bitella wakati ndo jiran doron fɛn o fɛn ka di o ka di ne ye wa fɛn o fɛn man di ye fɛnɛ o man di ne ye fɛnɛ ara ne b'i fɛ kojugu ne yɛrɛ b'i fɛ oui i ko ten de c'est vrai e bɛna se ka jumɛn de kɛ ka ne ladiya sisan nɔ e tɔnɔ o to ma su in na n bɛna duman dɔ labɛn k'o d'i ma i kɔni b'a dɔn n bɛ se tobili la o non tiɲɛ don i ka plat préféré n y'o de dilan ka d'i ma bi cɛ o bɛ sɔn ka diya ne ye kojugu k'e to yan nɔ ne bɛ bɔ ka taa kun ɲini kɛnɛma a banna dɛ ko ne terikɛw ko kɔnɔ ko ne muso ma bɔ tile 15 fini na ko ne bɛ ka tunu kɛnɛma ni ko ne ye muso ɲuman sɔrɔ jagoya bɛɛ bɛ tunu kɛnɛma jali ne bɔra e bɛ t'i kun fɛ o ne b'a dɔn e tɛ sɔn k'o kɛ ne la e yɛrɛ mana janya ne la dɔrɔn ne ka diɲɛlatigɛ cɛ de don ne ko i ni ma aw ka ko bɛ cogo di du kɔnɔ a ka fisa dugu mana jɛ kɔni i bɛ taa fo awɔ n bɛ taa n b'a fo i k'i jija i ka juguman kana s'a ma dɛ n'ala sɔnna ma n y'a f'i ye cogoya min na ne ba ye ba de
jagoya don i kan ka minɛ ka ɲa fɛnɛ i k'i jija dukɔnɔmɔgɔ tɔw fɛnɛ i ka bɛɛ minɛ togo fɛnɛ dɔn sabula ne tɛ fɛ ni maa si ka jɔ ɲɔgɔn na ko mankan y'a mɛn i y'a mɛn problème foyi t'a la ne ka ara i y'a fɔ cogo min n'a kɛ ten cɛ su in na n'an donna an ka cɛ ten kɔ digidigi dɔɔnin sinon kɔ in jalen don dɔɔnin dɛ n y'a mɛn problème foyi t'a la fiye i fana mɛnna bi baara yɔrɔ la cɛ baara kun ka ca trop mɛnna dɛ mun bolila ka sɔrɔ mɔgɔw ka baara ma ban jagoya tɛ ni kɔɲɔmuso kurani b'i bolo so kɔnɔ kɔni an t'o bɔ a la i ka mɔgɔ ka baara kɛ n'i ko ten tɔ je t'aime wo n kana kɔn woro ɲɛ an ka so ni ne kɔnna woro ɲɛ an ka so bɛɛ na fo yan b'a bɛɛ ɲɛfɔ miso ye kelen kelen ni kana kɛ e bɛ ne dɔn ɲɛ muso min ni n ko bɛ min kɛ m'o de kɛ e yɛrɛ ni ala cɛ sɔn ka taa nin ɲɛfɔ miso ɲɛna ne t'a fɔ mun na ne b'a fɔ ne t'a fɔ mun de la min ɲininka kɛ n t'a fɔ kɔda kun jumɛn kan a ka ɲi sa n y'a faamu ala yɛrɛ kama nin ko in bila tan tɔ i ye fɛn o fɛn fɔ n b'a bɛɛ bɔ a sira fɛ sisan n b'a bɛɛ bɔ a sira fɛ ka jan dɛ sisan problème foyi de t'a la problème foyi t'a la dagabana den n y'a mɛn walayi n y'a mɛn Jean e bɛ k'i kulonkɛ fɛn jugu la a bɛɛ ni ala cɛ e bɛ k'i kulonkɛ fɛn jugu la mais i kun ma ko min daminɛ dɛ sisan nin y'a daminɛ quoi e bɛ dɔn ne ye muso min ye ni ne ye bi kɛ ko bi tɛmɛna Jean e mana ne ka woro yan fɛ a bi kunna depuis sini 6 heures n bɛ don aw fɛ yen bɛɛ n'i muso la sigi n b'a bɛɛ kisɛ k'a tɛgɛ wa o t'a bannen dɛ e bɛ ne dɔn n bɛ sɔn min ma problème min bɛ ne da la e fɛ ka dɔ fara o kan tuguni na i ka problème je m'en fous de ça ne ka mago foyi t'i ka problème na o yɛrɛ kumakan ne ka mago t'i ka problème na e ne ka problème ɲini k'a dɔn e bɛ ka problème ko kuma de fɔ ne ɲɛna ne ko n ka furu de ne mago t'i ka problème na koyi problème k'i faga je m'en fous n ka furu dɔrɔn n y'a mɛn sa min ye furu walayi bila bɛ furu kana peresi ba n'i peresira ala ma sɔn ko ma ne ko bi ye ne bila kɔnɔni la i b'a dɔn ne ci ka ca wa ne tilala kuma la mais n'a mɛn kɛ Umar Naam. Dɔ kɛra dɛ waati caman tɛmɛna ne ye jateminɛw kɛ ka mɛn k'i lajɛ ne hakili la i yɛrɛ bɛna fɛn fɔ nka n y'a ye i tɛ ka kuma o kama n yɛrɛ ko n ko n bɛ kuma i fɛ a sera sa i ka muso dɔ ta Aba n'i ka kuma faamu nka a kɔni tun ka di ne ye hali an ka to kɔfɛ la bari sabula ka d'a kan ne si ma yɔrɔ jan sɔrɔ fɔlɔ o la kɔfɛ an bɛ musokun ye an b'a kuma kɛ ni de ye fili ye aw bolo ɲɛnamaya la ko bɛɛ kan ka kɛ a kuma de la ni ko y'a kuma jɛn ka ban hali n'o kɛla a kɛla laɲini min kama i b'a ye o tɛ sabati muso furu ye waati ko de ye o ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne kɔnna ka muso ta o de y'a to bi e bɛ ka se ka ko caman kɛ ne ye o ni ne tun ye n ban ko n si ma se n filɛ si min na sisan k'a fɔ ko n bɛna muso ta yala ne dɛsɛ waati b'a sɔrɔ ne denw bɛ se baara la wa Hey, Ça va? Oui, ça va. Mira, Hein? a bɛ kɛ yan? Awa bɛɛ kɛ n y'i wele baasi tɛ. ala kana ye basi ye Ne de tun y'a fɔ i ɲɛna ko n bɛ taa ni junior ka wari aw fɛ yen. awɔ Nka tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka taa n'a ye. han Mun bɛ junior ka nin furukun ɲɛna e t'a kalama. N'i y'a f'i ɲɛna ko junior n'a a balimaw si bɛnnen t'a ka nin furukun ɲɛna i bɛ da la. i ko mun A faw sɔnnen t'a ma a bamuso hali a kɔrɔkɛw si sɔnnen t'a ma. cogo di tan A n'olu bɛnnen de t'a la mɛnɛ
u shire te ka so ka ka muso furu ka do so kono nga junior de kulu jalimo kerebete kale mana ni damu ka woke mais junior ni ma bensila junior man shifone nyana abso ko fe yana ato fe yana woni me se ga mu fi yana ni itora yerema kati ku no furu go abe da fla do nyo chere oh du kono mo ma so femmo le kile me se ga ni ndo la chugudi mais mugu solution dum na soro ko la sisa mirare solution foshi de tenna na nepsa solution kelem fiana na finia fo junior nyana akata so akata fa del abalmo fe ame luga bala folo no de tancho la ni turan ma ka fur junior ma walla furbe da fla doron nyonche bal parce où sont tamo nya famia mena ta ga kuma junior fe ni woni bisika fe gori iga fa na aka siga ata fa del abalmo fe parce que à l'air na bomso benetini kola akata fa dulu fe ani afa ana koreko wala sa ga nyon fam suna mega chere de fiena ni tore yerema ko jori fu balon data la re waka fiena ni balon data fenfena oko o teta rojane ho loko ni ne se ga fiena ni ga kuma me ajara en ko jugu in che ga kuna foni ala na ne be kuma junior fe na la sonama ne be sirani okay wani ibsiga fenfe ken kula kere na me nutara okay kame nga ne filɛ an bɛ yɔrɔ min na aw bɛ ka baara kɛ ka se ka ne dɛmɛ dɛsɛ b'a fɔ k'a bɛ se ne ma yɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ aw fana ye fanga caman sɔrɔ siw kɔrɔbayala ka tɛmɛ nin kan o b'a to ni ne ka ko caman bɛ ɲɛnabɔ o kama a ye kɔn ka musow ta walasa a denw ka kɔrɔbaya san'a ka dɛsɛ cɛ o mana kɛ ni aw farikolo ko k'a bɛ ban baara ma den ninnu b'a sɔrɔ olu farikolo sera baara kɛli ye olu b'aw dɛmɛ a tɛ don degun kɔnɔna na ye n ka kuma faamu a n'i ka kuma faamu ba awɔ n'ala sɔnna tile fila in na n fana bɛna ɲanagala n'a kɛra cogo min n bɛ kuma i fɛ baasi tɛ n'i y'i ɲanagala hali n'i ma fɛn sɔrɔ i ka n'a fɔ n ye o la n yɛrɛ bɛ ɲanakala ka maa ladamunen dɔ ɲini k'o d'i ma n'ala sɔnna i ye n faamu n y'i faamu kana sɔn ka don o fili in kɔnɔ dɛ sabula bi denmisɛnninw caman de bɛ fili in kɔnɔ dɔw ta ye ko f'u ka wari sɔrɔ dɔw yɛrɛ ta ko n si ma se maa bɛ sa don min na i b'o dɔn wa saya t'a fɔ mɔgɔ ye ko n bɛ ka na dɛ o ye tiɲɛ maa si fana t'i ka wari sɔrɔ kuma dɔn ne y'i sigi k'i ka muso furu to i ka wari sɔrɔ ma e bɛna wari sɔrɔ kuma min na e ye ala ye k'o dɔn yarɔ i tɛ ala ye k'o dɔn dɛ aw b'a to fanga b'i la waati min na n'i b'i ka denmisɛnniya la sa n'i ye muso ta waati a ka ca ala fɛ kɔrɔya b'a sɔrɔ i ye ko caman ɲɛnabɔ i ye n faamu n y'a fɔ i ye fɔ cogo min na an b'a kɛ tan n'i ma fɛn dɔrɔn i ka n'a fɔ n ye ni ala sɔnna a ko kan ka kɛ cogo min na n b'a tɛmɛ o sira fɛ baasi tɛ ala ka suguw ja ka laɲiniw sabati k'an sagow d'a ma k'a yɛrɛw k'an ye ala k'an ni mɔgɔ ɲumanw bɛn ala k'an ni mɔgɔ ɲumanw bɛn ala k'an n'aw sɔnbagaw bɛn ala k'aw kanna ala k'aw kanna ala k'o k'a k'alaya kama muhamadu mustafa bonya kama sɔli ala rasulullah an b'a i k'i tɔgɔ dɔn i yɛrɛ la dɛ awɔ استغفر الله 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 Wasili. Esili me amena. Wallahi. Misigile me kafiya me yango e. Ne wulle ya. Wallahi. Ibaro ni manda doni ga hira lafiya. Ko mulu ne fe gandi. Ijudo de. Kuma do hakili be sege. Ni hakili sege la fika ti daka i sege la fiye mo doni wala sa hakili fana ka sege fiye so. Sirigire shon worla nogole no. Wallahi de ngo nyaaye de ngo matige nga ku ka cha kuma do la. Hakili bola. Kana na to ni ngi soro sai e dar ko ni dumi ngani ne ngabi bana. Yayi de. Wallahi. Ijo mena kala ko mbul tambati. Basi dala. Basi la ko. Alhamdulillah.
wallahi e ka ni koni me lafiya min dane kan ala de b'a dɔn seren fare ni sababu yalla ne e yɛrɛ bɔla ni mɛna ni ma sigi wallahi ani fɛn bɛɛ de ka kan ne mais cɛkɔrɔba fɛnɛ ni nɛgɛli ka kan we ni tora ka cɛkɔrɔba nɛgɛ a b'a to a bɛ si jan sɔrɔ ala wallahi ala ne yɛrɛ ko hakili bɔla o don ko ne tɛmɛtɔ n taara Jɛnɛba fɛ yen e dun bɛ k'i ɲɛ kumu ko la ne bɛ ka suko de wa ou bien e ye mun fɔ ne de m'a mɛn e ko ke e taara yɔrɔ jumɛn de la ala a faamu sa n natɔ dɛ n taara Jɛnɛba de fɛ yen e bɛ ka miiri min ye o tɛ o ne ma taa juguman kama o Boyasiri donc sisan i b'i dogo ne de kɔfɛ ka taga Jɛnɛba fɛ yen a mɛnna e bɛ Jɛnɛba ye yan ne m'a fɛ ko ni Jɛnɛba ka hadamadenya banna pewu e bɛ tila k'i dogo ne kɔfɛ ka t'o tigilamɔgɔ kelen fɛ yen koro e ka sabali sa i ka sabali k'i tigɛ da i dusu kan ko bɛɛ tɛ kɛ ni dusubɔlenya ye sa ne y'a f'i ɲɛna n'i ye dusu bila ko bɛɛ la ni m'i cogo dɔn i bɛ kow tiɲɛ ne ma taa Jɛnɛba fɛ yen dɔwɛrɛ la i komi e ni Jɛnɛba bɔ cogo min na kɔrɔlen min ɲɛ b'a la o tɛ ten an tun bɛ cogo di fɔlɔ la Jɛnɛba bɛ na du kɔnɔ yan a bɛ na e fɛ yen a bɛ baro kɛ i n'a fɔ e bɛ taa fɛ yen cogo min na nka nin waati laban in na a tɛ ka na ne ɲɛ famana n tɛ k'a ye ma chérie ça va oui ça va yɛrɛ dɔn ko cogo di i tɛ sogo la basi la wani non basi tɛ c'est bien e tun ye ne wele o ka di non a ma juguya n bɛna kuma min f'i ye n bɛ n sɛbɛ de la a ka di n ye k'i tulo dayɛlɛ i ka n lamɛn très bien wa et puis i k'a to ne ta la n bɛ fɛ i k'i dabɔ ne ni Sumayilaba ni ɲɔgɔn cɛ i ka ko in to tan ne yɛrɛ bɛna gérer. Mon chéri ne y'a f'i ɲɛna k'a fɔ i ye ko to ne ma ne de ma fɛ yen n ko m'a ɲɛnabɔ a bɛ ka ɲɛnabɔ o. non ne tɛ se ka kala ye ka ɲɛ turu o la cogo di Bilakoro bɛ n'a fɔ k'a b'a sen da ne sen na nɔ kan ou bien a bɛ Sumayilaba kɔnɔ a catégorie de ne ya yɔrɔ petini filɛ Sumayilaba banko tɛ yen e bɛ k'a to yen ko denmisɛnnin de don mais n bɛ to nin na ko in bɛna taa ka n bolo d'an ma o ɲuman ye min ye n ka n sen d'a kan yan'a ka se yɔrɔ jan. A ma s'o bɛɛ la sa a to tan a bɛ ɲɛnabɔ o ne ma f'i ye wa. Asetu ne tɛ se ka n sigi ka Bilakoro lajɛ a kana tiɲɛni kɛ ne kun k'a bɛ ɲɛnabɔ donc ne tɛna se ka sigi cogo si la k'a ye manamanako la ka n da di. A to ne ma sa. O tɛ se ka kɛ o ne fana tɛ se ka sɔn o ma cogo si la ne kan ka min kɛ n m'o dɔn. A to tan sa. N tɛ se ka to tan dɛ. Ne lamɛnbani ne de ko i ma n k'a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ sa e b'a dɔn ne tɛ Sumayilaba fɛ ne bɛ e de fɛ. N tɛ se k'a to i ma ne muso de y'i ye o ne tɛ se ka sɔn cɛ wɛrɛ ka gɛrɛ i la a bɛna to yen na ko in bɛna taa ka ne yɛrɛ bolo da ne tɛ se ka sigi cogo si la ka problème natɔla ye ko n bɛ se k'a kunbɛn ka tila k'o problème kelen to ka na. O de sababuya la ne tɛmɛ e ye Jɛnɛba dɔn jɔn nɔfɛ dɛ n b'i ɲininka i y'a dɔn jɔn de nɔfɛ. ne y'a dɔn e nɔfɛ n'i ye mɔgɔ dɔn mɔgɔ min nɔfɛ o n'i y'a ye a tigi n'o tɛ ka jɛ kɛ bilen ne bolo e ka mɔgɔ ye mun ye n'o ka di i bɛ t'o ka côté de la o ne m'a f'i e ɲɛna yan yɔrɔnin na yan n ko n tɛ fɛ ka Jɛnɛba ko kuma yɛrɛ mɛn du in kɔnɔ yan wa ne m'o kuma f'e ɲɛna Boyasiri mais e bɛ ne ni min nɔfɛ yan walima e bɛ fɛ k'an faga de ka bɔ denmisɛnnin ninnu kɔrɔ de. ala o tɛ sa e fana ka a lajɛ kuma dɔw la i ka ne faamu sa e kɔni b'a dɔn aw si sera yɔrɔ min ma tan a man kan a ka ye ko sugu dɔw kɛli la mɔgɔw yɛrɛ tulo ka don a la k'e ni Jɛnɛba bɛ kɛlɛ la fo k'a se k'aw datigɛ ɲɔgɔn na hali aw si tɛ taa bɔ si la. An m'an datigɛ ɲɔgɔn na koyi n ko mun tun b'an cɛ o de bɔra an cɛ Jɛnɛba ye ɲɛngo de Jɛnɛba ye Asimi ye
ali damele sali jara Jɛnɛba ye ne cɛ ka saya jara Jɛnɛba ye depuis ala k'a da mɔgɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ yala nka i tɛ i jɛ kɛ ɲɔgɔn tɛ koyi ne ni Jɛnɛba ta in kɛra ten ne kun t'a dɔn k'a fɔ ko n ko kɛ ɲɔgɔn tɛ fo ne donni e ka ko la don min na de ne y'a dɔn k'a fɔ ko ja ni jugu de bɛ yala la ɲɔgɔn kɔ ne kɛlen k'o ko ni la sabati k'o bɛrɛ bɛ k'o ɲa hali se e de bɛ taa ni ka segin na o ko kelen da la ye o ma mun kɛra ala e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ tiɲɛ don mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ waati dɔ la nka o kɔfɛ a bɛ ja sa n'a ma ɲɔgɔn faamu waati min na a bɛ se ka ɲɔgɔn bila ka tile 2 kɛ o waati mana tɛmɛ a bɛ tila ka bɛn ko la a yɛrɛ cɛw t'a fɔ ko ni muso ko kɛlɛ donna ni cɛ o cɛ diɲɛ kɔnɔ k'i n'o ka hadamadenya banna ko fo lahara wa an fɛnɛ musow fɛnɛ ta bɛ ten de zango i terimuso i da mɛ mɔgɔ min na a tɛ kun fɛ fɛn dɔ de don e ma min faamu Jɛnɛba ka ko in a y'a kɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ se tɛ e yɛrɛ k'a jate minɛ ni muso kɔni i si sera hakɛya dɔ ma k'a fɔ k'i cɛ fatura k'i to i kelen na kuma dɔw la i hakili bɛ cɛw cɛfo la a cɛ fatura ma ne de y'a cɛ faga ne de y'a cɛ faga Buwa Sidiki ni kuma t'i da kɛ ne bɛ don so kɔnɔ kɔrɔ muso n'o fana ka lafaamuyali de ma nɔgɔ i ni terimuso kɛlɛla k'a ɲini togo bɛɛ la ka se ka kɛlɛ ban o fana bɛ ka kɛ ne bolo problème wɛrɛ yan dun problème denw de ka jugu wa ba de ka jugu wa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn min ye min ni ala ka lajarabi de ni ala ye lajarabi min kɔni lase jɔnni ma i b'o ta n'ala ye b'o ta ni ala ye ala ka jisuma kɛ nin ko ninnu fura ye walahi Asetu foli t'a la bi yan sabali seegin ta ka na i sigi Nɛnɛ n'i sigilen don wuli k'i jɔ dɛ ne ma fili ne ma ɲina e de m'a fɔ ko ne ka kɛ b'a fɔ ko n bɛ Sumalaba fɛ ka sɔrɔ n t'a fɛ kunun an kɔrɔ Sumalaba filɛ ka taga ne jazo jɔlen sɔrɔ kare kunna a ko kɛra mankanba de f'u y'u bɔ ɲɔgɔn kan ko mun kɛra tɔgɔ di a tɛ e ka o bɛɛ tɛ e ka ko la ɲinini ya e de m'a ko bɛɛ kolokolo a ne kɔni tɛ cɛ dɔn n tɛ muso dɔn e nɛnɛ nin ye e de ka ko ye wa i bɛ solution bɔ wo kɔnɔ a bɔ e ka nin ko in ɲɛnabɔ dɛ solution ɲini ko in na tiɲɛna Asetu n'a sera o yɔrɔ niveau ma a gɛlɛyara Yalo ne Omo ne bɔtɔ yɛrɛ de o d'accord an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen kɛ awɔ ok k'an bɛ o la an cɛ Musa Dara ça va a bɛ cogo di ça va ne yɛrɛ kun mago bɛ la ci dɔ la Dara ne dun pereselen don dɔɔnin dɛ ayi ci teliman dɔ don i dɔgɔnin ka ko de don Junior ye mun de kɛ tuguni Batos bɔra ne fɛ yan nɔ a ye kuma fɔ n ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnnin kuma tɛ an k'an jija an ka se ka fara a kan ka se k'a ka ko in dilan a bolo n'o y'a ka muso ko ye ne ko ne bɛ ka sigi o de wa bɛ jumɛn de don sogo tɛ Dara ne hakili la e ni ne de bɛ ka joueur pomper yaasa a bɛ se ka bɔ kolankolon ninnu da fɛ o tiɲɛ don nka joueur mana fili n'an fɛnɛ filila ka tugu a kɔ solution t'o la dɛ ne ye Batos ka kuma lamɛn cogoya min na tiɲɛ don cɛ m'a fɛ an minnu y'a kɔrɔ ye an k'a lajɛ an k'a sigi an ka kuma n'a ye a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka hakilina kelen sɔrɔ wa an ka ɲɛtaga b'o de la dɛ sinon an bɛ to ɲɔgɔn kɔ ni kɛlɛ fu in na tan tɔ nafa foyi de t'a la cɛ ma don o don dɔ de bɛna fara a kan foyi tɛ bɔ a la nka ne ma bɛɛ dabɔ nin kama dɛ ne y'a dabɔ de yalasa Sumalaba bɛ se ka fara i la cogoya min na mais n'i y'a ta k'a lajɛ kɛ a jo bɛ fɛnɛ la mɔgɔ ka rendez-vous kɛ yɔrɔ ye carré kɔnɔna yan
Mɔgɔ ɲɛnama si ka rendez-vous kɛ yɔrɔ tɛ carré kɔnɔna ye. Jago bɛ nɔfɛ furu de la, n'a b'i nɔfɛ furu la, n'a nana i nɔfɛ, a y'aw sigi da la, ou bien a ka taa yɛrɛ ka yɔrɔ la, k'aw sigi yen nɔ ka kuma. E bɛ t'i jɔ carré kɔnɔ bɛɛ da kan. Sumala m'e sɔrɔ ka ɲɛ, walahi kuma gabakurun de kɛ k'i kun sɔgɔ. I y'a mɛn o. A banna. Mais ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye. Min da ka di e nɛnɛ la, min da ka di ne Asetu la, o ye i ka solution de ɲini nin ko in na. I bɛ nin ko in ɲɛnabɔ cogo o cogo, i b'a ɲɛnabɔ ten. Parce que e de y'a bɛɛ kolokolo. Asetu. Ne kɔni tilala n ka kuma la sa nɛnɛ. An bɛ solution de ɲini a la. I jɔ. Ne ni e. Ayi. I ma kuma. Tiɲɛ don ne de ko n'i ka taga f'a ɲɛna k'i b'a fɛ de. Ne y'o f'i ɲɛna pour que a bɛ se ka fara i la de. Mais n'a ko tagara kɛ tan, ne de ko n'i ka taa ni Jazo ye carré kunna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ ka gɛlɛya. N'i ye ko in ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ genre tɛ ka an bonya ni muso ko in na. Nka n'i tilala k'a jigin k'a lajɛ tuguni, i b'a ye k'a fɔ balimaya ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye. Nka i y'a fɔ cogo min na, ne bɛ miiri, bon n yɛrɛ bɛ k'a ye k'a fɔ u ko ten ko balima fini sunugun tɛ yen. A mana kɛ cogo o cogo, an balima de genre ye, an man ka tɛ ka an ba la. I ka nin kuma in ye tiɲɛ ye. O de kama ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri, n'a ye k'a fɔ foyi tɛ ɲɛ n sigi ka fɔ ten. Sabula maninfin bɛ kɛ waati dɔw la, moment dɔw bɛ k'i ma, i yɛrɛ bɛ jama kan ka fa. N'i y'i ɲininka i b'a fɔ hali bɛ se ka jinɛ minɛ. Nka ni maa ma ɲɛ i ma, i bɛ t'i kun dɔw bɔ cɛ cilen dɔ la, i tɛ se k'a bɔ min na. Bon ne ɲɛ bɛ joueur b'o sira de kan. An minnu y'an balima ye, n'an m'a fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ, walayi a bɛ kɛ kungo ye an bolo yan nɔ. An yɛrɛ bɛ se ka dɛsɛ k'an yɛrɛ bɔ kungo min na. O ɲuman ye min ye, an ka sigi ka fɔ kɛ an ka kuma. Sinon sigiɲɔgɔnw bɛ don an kan ka bɔ n'an yɛrɛ. N'a ɲɛna de a bɛ fɔ ko karisalakaw ka du filɛ, wa n'a tiɲɛna fɛnɛ a bɛ fɔ ko kɛlɛkɛla ninnu ka du filɛ. Bon ne dun tɛ fɛ an ka segin nin ko ninnu kɔnɔ tugun. Non o fana ye tiɲɛ ye. An ka sigi ka kuma kɛ, an ka denni in jogo ɲini k'a lajɛ. N'a y'a sɔrɔ n'u ka du ye maa ɲuman du ye, n'a bɛ bɔ danbe du kɔnɔ, an ka ko in ɲɛɲini, an ka ko in kɛ. O la kɔfɛ an yɛrɛ bɛ min jɔ u ka kow la ye. I b'a dɔn n'a ye nin ko in fana ja don junior la, a bɛ dafa fila la. A bɛ dafa fila la dɛ. Ne bɛna min fɛ yan na, sigi ka fɔ de ye fɛn bɛɛ. Bɛɛ mana kɛ woro ye du kɔnɔ, jɔn de bɛ kɛ kama ye. Diyagoya de don dɔ bɛ sabali dɔ kɔrɔ, wa ni dɔ ma fɛn dɔ dɔn, dɔ kan k'o dɔn. Ale min y'an dɔgɔnin ye n'ale m'a faamu, an k'a faamu. O tɛ dɔgɔyama ye, wa o tɛ siran ye fɛnɛ. N t'a dɔn n'i bɛ k'an ka kuma faamu. Ok. Ka di ne ye i ka sabali, i ka s'i dusu la. N y'a faamuya, i ko mun presselen don. Donc n bɛ miiri n'a kɛra cogo min na, kɔfɛ an bɛ nin kuma kɛ. Ok, n y'a faamu. I y'a faamuya. Donc k'an bɛn. Ok, an b'a kɛ ten. Awɔ. Ayi ne m'o f'i ye o. E m'a fɔ ko ne ka taa n Jazo ye kale kunna, ne tun bɛ ka Sumalaba ka ko kɛ cogo min na, ne tun y'a to o cogo la kɛ, an tun tɛ se niveau ma o. E b'a dɔn Sumalaba ye laloma de, a tɛ foyi de faamu. Ne tun y'a to o cogo la. Ok problème t'a la. Asetu i y'a bila dakɔrɔ min na, a ta o dakɔrɔ la. Jɔ. Mais n'i y'a ta o dakɔrɔ ni Sumayaba nan'i kama, n'i ko k'i bɛna kuma fɔ ne ɲɛna, n da tɛ don a la dɛ. N da tɛ don a la. Jɔn ka ta o dakɔrɔ la. A ɲɛnabɔli ye min ye, o de fɔr'i ɲɛna, ne taara. N y'a faamu.